الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بواجلو كنكا أمبالو دنيا كافو نياني كوت ديفار كابين جوكالو ما سامبا فلا أني مغا أني ورو أنفانا كرامغو سيدي شروسمان مدان هيدرا كاكيني أبي تاما منا jamiatul ansardin bulu faraba min be Côte d'Ivoire uluka moldu ba min ko labena akunna na onyenamaya ka kayni oye sango sani alayi sherif ka nyuman don Côte d'Ivoire ambalma dogono munu be Côte d'Ivoire ya nuka nyemoko baye ankara mo imam Malik Tesuke ube wajulu bala be William Civil konnana wala sa togoroba nyuma akana uko unyedaka akana ublasira akana duwa kuye o mimbe horma dula ka barka dula o ladai utafe fi o ka wuli ala sona malala le latlena nyeba o jamalela dogono bora fam bela jilen fe kana beni baranye karamo selen ko kene kono o kera ni sondia ko bay ina fo awere ku nyebe ala chugamina haydra yeli here yeli haydra doni kene kono hakli sigini baski o drone be sigero sigiro sorolen tumana mina kuma kala o solla ka kumata dakurnya flamin sorolola anga jeka anyamada o fe Allahur Rahmanur Rahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim taslima السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى. لهذا سورة أكاسو هذا داما. أنسيا هذا على كعمل هذا. على كعندا لاين سبادي. صلي على رسول. على أمين نما بهو. بهو المالون. منو مرة رجع أنا منو مرة رسول الله فلو به. anga foli bi jamana ɲɛmɔgɔ ye ani anga foli bi imamu ani karamɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya anga ɲɛmɔgɔbaso n'o ye international bureau ani national bureau ani fédération bureau ani section bureau ani sous-section bureau o fɛn fɛn ye kɛnɛ sɔrɔ an b'o bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲumandɔn ka tɔndenw bɛɛ fo ani ka tɔn karamɔgɔ bɛɛ fo ka sigiɲɔgɔnw bɛɛ fo dakuruyan kelen an bɛ nabagaw bɛɛ fo nin ye sigi kɛrɛnkɛrɛn ye dɔgɔnɔw bɛɛ tɔgɔ la san o san an karamɔgɔ a seyidi serif usman madan hadara n'a ka denbaya ni dɔ ye kɛnɛ sɔrɔ yan walima ni dɔ nana abiyan sigi la yan dɔgɔnɔw b'a ɲini u fɛ baraka ɲini sira kan ani mɔgɔkɔrɔba ɲini sira kan o ka na u sen jɔ an ka kɛnɛ kan ka dugawu kɛ an ye a dugawu kɛ diɲɛ dɔgɔnɔw bɛɛ ye a dugawu kɛ diɲɛ silamɛw bɛɛ ye o laɲini de bɛ yen ɲinan ye a san caman ye ala fana sɔnna ɲinan ta la an bɛ ala fo la ka ala barikada o la an bɛ kuma laban an karamɔgɔ ka denbaya la n'o ye a seyidu seri usumani madani hadara a n'a ka denbaya o bɛɛ bɛ yan an b'u fo k'a waleɲumandɔn ka dugawu kɛ ka tila ka dugawu ɲini u fɛ o ɲuman nana ala ka o ɲuman kɔsigi o bɛna ladilikan min di an ma a mɛn ko ɲuman ala ka d'a ma a mɛnni kɔfɛ a baara kɛli ala ka nɔgɔya bɛɛ ye o bɛna dugawu minnu fana kɛ ala ka jaabi an bɛɛ ye minnu ye kɛnɛ sɔrɔ ani minnu ma kɛnɛ sɔrɔ ala ka dugawu ninnu jaabi an bɛɛ ye sirifu ɲɛfɔ kuma ma nɔgɔ kɛrɛnkɛrɛn jama kuma fana ma nɔgɔ donc ni fili yera a dɔgɔnɔw ma o don an da o ye a ka denmisɛnya ani a ka kumandɔnbali an bɛ yafa ɲini jama bɛɛ fɛ. ala fo ka ala barikada ka ala waleɲumandɔn ala min sɔnna ka bi yira ne na aw bɛɛ lajɛlen na k'a tila k'an sɛnsɛn ka na an sigi nin kɛnɛ barikama nin kan an b'o ala fo ala folen kɔfɛ an bɛ namɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo cɛ ani muso denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba an ye foli b'o bɛɛ ye o kɔfɛ an bɛ sécurité fo ka organisation fo an y'a foli k'o bɛɛ lajɛlen ye o kɔfɛ an y'an ɲɛmɔgɔw fo dante foli min na min ye ali tugu n'a ka mɔgɔw ye an b'o fo dante foli min na o kɔfɛ an bɛ isa samasegu fo o kɔfɛ dɔgɔnɔ y'a dan kelen dɔgɔnɔ y'a waraba dɔgɔnɔ y'a jigi dɔgɔnɔ y'a gidi min ye alahaji abdulmaliki cɛsuge cɛ min y'a siri fo kanu ma kɛ da ye a ye baara kɛ an b'a fo dante foli min na o kɔfɛ an bɛ se an y'a belebele ma min ye sirifo cɛ ye
Amafo. Basita ya trankelen si sanfa. Basita ya trankelen si sanfa. Basita ya farabirigi. Amafo. Basita ya safra kumba. Amafo. Bamadan de. Tamanikaw de. Barawirikaw de. Ami fo dante fo limina. Zikera la bako iba da alabolo. Alabo kan fakari mo ya de baya bele jeni. Anali jaraye. An wasala. An fari fonina. Kwa ini che kunu. Kwa ini che bi. Ama fo dante fo limina. Aye do abu mi ka ala ka jabi an bele jeni. Ni e do na do bele jeni ya fuye. Do na muso bele jeni ya fuye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dono dantala shuna amba fu ka wala nyando ankara mo kanuna fiendo yate kono dimite nyedmido wallahi kado ukera ankara mo fe asayidi asharif Usman Madan Haidara ka kaka no ma bela jele no fe aw munu nyaka sawara sinni ukela ka kaw nyave adam bela jele na amu fu la ayni kenen sigi ka ankara mo ya jarani abu anama amba fu ka barkata wala ka wala nyando ami jamana mina no Abidjan no Côte d'Ivoire a dina nyamro amba damina président na no Alassane Dramane Ouattara ka fo ka barkada ala ka na shimaya jamana ya ala ka hera do akono karamongo fo fo no Abidjan anya bela jelenyi ni de fora ni a karamongo jogoy a karamongo ngariya o do wula ka jwa ya Abidjan ya mo tamani ko wore fo la hotere asay Cheikh Ousmane Madan Haidara aye kuma do fo akuma imela re waso ne rata do ere ngumi karamongo inyana jango ko mi gerala karamongo ka kuma kelendo toujours aba fo ko bin niyatikum turzakun ko adama de kimi garjege ni nganyadi asay Cheikh Ousmane Madan Haidara I garjege ingania yera ma bela jelen fe mogo ku ni famu me bi famu bel gara asay Cheikh Ousmane Madan Haidara Maliyo yi famu Ivoire yi famu je bela jelen famu ami do de ke sijan kene Allah wangu nyuma ala ka danima ala ki shimaya ni shimayara dine ala kira ka dine billahi awasi yorosoro ele nana fo anyi ka force la no akulu de iba fo ka ma sebe kitabu kono na ku ye chrétien yi fan jabtige mais asay Cheikh Ousmane Madan Haidara o Qur'an ayam ni kumis nongola e nana wuli ka lakulu ka jira don bawla ani chrétien nyemu jamala o kan ye ko chama nyove ka foki moke no ala kraba Muhammad alayhi salatu wassalam ko ani chrétien yahudiya wa nu jenyo yauke ele nana jira slanawla ka vo boli soro ni ma nega ni ma gerala ni na ma collaborer itega tubi ankara mo ha ingandi yira islama wasa boli tumu ye boli bla e ka kuma kan sanumo folila chrétien yu ka chrétien toy kana do islama la e ka kuma kan sanumo folila dantila ami do re ka sijani kana ala ka dima labango nyuma ala ka dima ala ka kenen sigi herela ala ka wuli herela ami tlaga do ka anti 50 ansar din Abidjan ansar din woni ke akara bela jelen nyana tesiri wula ga jogula anyo ye wola ankara mo no fa ambu foko barkada ko wala nyuma don ka suru kuma la ka fa ankara mo ko ala ka shida ma ala ka kenada ma sigi ala ka wuli herela ala ko ke ala kera na so ko so ko ngana ni kado ko so ko kala na mun inshallah tabakuru yan kelen foli ke groupement jeunesse togola kone mabe dugo ke samay ala ka shidama meni ko ala ka barka do samana yi ka kuma fili basande ni para sugu fiela kibita zabasa keme fla bibulu wala ma keme nani bibulu ni ko zabandigi ma yele ma zabata dewa ubi amandi ebiki tugo mi mala ka fero bado akakumu emi lika sa e bado akakumu meni para sugu la kibita disa emi nika disa e bado dikadik mi lika fero bado dikadik ko yenye ebe nebe ko imbe mo ko tin jiye kono mali ko ka farafina farajela dile be ele bolo ele ya jira mona ko fumseka atebenya silama jigi Haidara bismillah min dugo ke sini kene an la bango nyumana ala ko danima ni en ne so tigi farata ga tayi sa so na tara cila na itala haka to bani ga sallan nabi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aywa ambe foli folo an karamo la ni o ye Cheikh Ousmane Madan Haidara ala ka na shimaya
bureau international tɔgɔ la n'o ye fadi ye n'an ka ɲɛmɔgɔw ka jɛn ye Adama Sako Surakata Salamantaw Modibo Jalo Ansaru jamana 40 a bɛɛ lajɛlen dalakan don ko k'a fɔ an karamɔgɔ ye ko si ani kɛnɛ ani laban ɲuman yarabi Ala k'o d'a ma ayiwa layidu min taara ye segin bɛ k'a kan ko k'a f'i ɲɛna ka i dɛmɛ ani an n'an ka nafolo fo ka taa se don laban ma ayiwa ko vraiment i sara fosi tɛ an bolo i ye nafa min ɲa diɲɛ ye ko k'o f'i ɲɛna ayiwa o tɛmɛnen kɔfɛ foyi tɛ an bolo k'a f'i ye dugawu kɔ si ani kɛnɛ laban ɲuman Ala k'o d'i ma i ka denbaya yarabi Ala k'a k'i sago ye nin kɛnɛ yarabi a ka sigi ɲɔgɔnna caman kan Ala k'a ka kira kama sɔli ala rasul ayiwa o tɛmɛnen kɔfɛ kɛnɛ in sigibagaw vraiment an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ni o ye dɔngɔnɔw ye vraiment ka u fo u ka waleɲuman na ayiwa san caman yarabi Ala k'an sigi nin kɛnɛ in kan Ala ka bɛɛ ɲuman segin ka so hɛrɛ la Ala k'a kira kama sɔli ala rasul alhamdulillahi rabbil alamin do yeda son le yeda ligo koylo parce que parce que alhaj Sherif Ousmane Madan Haidara de kancher ko le wadi o le ra hosoko parce que otombe bo era dumbari o kundi ya madumbari jebi id an mag anwo be chaga anwo ye be adai embasari be ig anwi ye e ko ngoma e inama chanyo tangara do bati mire goya yo chule ya jiba beloma yemonya ansaro besoma yo sababu alhaj Sherif Ousmane Madan nchane mba gwar masoka nte kuma jenya tugoni mbe danya anye feni dono la anto mo don ka ko bi antele karama hadra ka kalande we anya na ka kemi amba kalama ato kalama anga no anu ambo kalama annanda masoma wala la karama mesila aka do jabira amma arabi halbi alaka do jabi alaka ngaje manasuma alaka yare masigi annana ko yindamne kabine 95 kana se ambi yorom na sisa katlaka cheche le kana ofara ankan o kera sawe ka ko yin to tanyo fe a jaran ko sebe le maliki chesuge amba fa ankara mo we aka do ke anga jamana ka suma ana le ka se ka ta do na dugula tuguni parce que osana antara mulumulu ka do na dugu bisaba le seginga ani Sherif Ousmane Madan aga amerila 98 la 2008 la wala amba nyine ala fe ala ka jamana suma tugu ala ko se kata de manay ko umro bu jindile ongawa abara ya ko ndi wata e ko jugo uvudu ora lule agode yele agudu nda aso akwenda aso yelo umro jene ko yagudu umro jene salli ala rasul wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ambi ya fami karamo wa fe anaka dumaya be wallahi ami ya fanyu islam jama balagele fe amma fo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wala sayyidi Sherif Ousmane Madan Haidara karamo ambi fologa fami ni efe o ya fodi Allahu akbar kisigo ni ma ya fa kisi ka dogo wuli waldo billahi anti fega kuma de jenya Allahu akbar kiswe no ta suna aho ne ko mi fega kuma jam babike Allahu akbar kiswe e minye anwe wallahi akabo hakilima Allahu akbar karamo amma imma mutumme e dade wallahi o mawli amma imma mutumme e nyuda sigata la o mawli ayi imma mutu soro qur'ane de kono Allahu akbar suratu ali imran aya keme ani aya nani haydara ala ko jamakulu kisira aho jamakulu kanara wallahi jamakulu wasara jamakulu here jamakulu sigata la jamakulu mi wajulu kala soro aho
ka bilasiralibaga sɔrɔ ka kangalibaga sɔrɔ ko jamakulu ye kisi jamakulu ye ko ye hɛrɛ jamakulu ye mɔgɔw ka sɔrɔ min bi mɔgɔw wele ka taa hɛrɛ ma ka taa kunnaja ma ko ni jamakulu min ye o sɔrɔ ko ye hɛrɛ jamakulu ye karamɔgɔ ni waati in na an ma mɔgɔ ye mɔgɔ min bi mɔgɔw wele ka taa hɛrɛ ma ka taa kunnaja ma o de ye e ye wa ye jamakulu minnu wele fana o ye anw de ye wa anw ye e jaabi wallahi y'o de fɔ salon ye n bɛ segin o kan an ye dɔgɔnɔla yaala an b'i jugu ye cɛkɔrɔbaw la musokɔrɔbaw la e jugu tɛ dɔgɔnɔ la dɔgɔnɔ bɛɛ b'i e fɛ wa o bɛɛ b'i ka bila la wa o bɛɛ mago b'i ka duwaw la o bɛɛ mago b'i ka barika la nin ye layiru dafa ni barika ɲini ani duwaw ɲini nin ye o kɛnɛ de ye dɔgɔnɔmuso e bɛ foli k'u ye u jijalen don tiɲɛ yɛrɛ la baara nin na dɔgɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o bɛɛ lajɛlen ko k'i fo ko dan tɛ foli min na ko kanu dan de ye nin ye ni fɛn wɛrɛ tun b'u bolo o tun b'a di e ma ni diɲɛ arijɛnɛ tun bɛ sɔrɔ o tun b'a di e ma yan yanni e mɔkɛ ka arijɛnɛ cɛ karamɔgɔ nin ye majigi de ye nin ye layidu dafa de ye nin ye yafa ɲini de ye wa nin ye kanu kɛnɛ de ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye duwawu ɲini yan ala b'a jaabi salon mɔgɔ caman ye duwawu ɲini kɛnɛ kan ala y'a bɛɛ minɛ o la a ka denbaya bɛɛ bɛ yan karamɔgɔ ka denbaya bɛɛ lajɛlen de bɛ yan an baw bɛ yan an karamɔgɔmusow bɛ yan an karamɔgɔ cɛw bɛ yan mɛ i y'an ka du bɛɛ bɔ tonboya la i y'an ka du bɛɛ bɔ faden sagoya la e ye an y'i tɔnɔbɔ k'i denw tɔnɔbɔ k'an yɛrɛ tɔnɔbɔ k'an denw tɔnɔbɔ an bangebagaw ye an tɔnɔbɔ mɔgɔ wɛrɛw ye an tɔnɔbɔ karamɔgɔ ye tɔnɔ sɔrɔ e la a ka bɔ hakili ma bilahi kuma b'an bolo n'an ko an b'a fɔ an bɛ dugujɛ kɔnɔ n'o tɛ an ka du tun bɛ kɛ an ka butu du ye du halakilen du jasilen mɛ e kama an ka du barikala an ka du taara ɲɛ an denw kɛra anw ta ye an musow kɛra an ta ye donc an tɛ fɛ ka kuma janya an bɛ yafa ɲini assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu tiɲɛ don kuru in fara ka ban mɛ an bɛ foli di kuru ɲɛnamɔgɔw ma an bɛ kɛnɛ min ka bonya kɛnɛ don ka d'a kan an bɛ bonyatigi ɲɛfɛ an bɛ kɛnɛ min ka hɔrɔma kɛnɛ don ka d'a kan an bɛ hɔrɔmatigi ɲɛfɛ an bɛ kɛnɛ min ka yafa kɛnɛ don ka d'a kan an bɛ yafa sɔrɔ karamɔgɔ ɲɛfɛ aseyidu asanadu al-asadu al-madadu sherifu usman madan haidara ala ye kiraw ci kana jogow dilan ka tila k'u dɛmɛ n'a ka kabakow ye ala ye cɛ min ci kana jogow dilan ka tila k'a dɛmɛ n'a ka kabakow ye aseyidu sherifu usman madan haidara waati koronnen don ni seginnaw ye 2014 la le 29 mois o don kama an karamɔgɔ Sheriff Usman Madan Haidara mawuludi dɔ organisera a nana o kɛnɛ kan a invité an balimakɛ dɔ ye o y'a sɔrɔ a den b'a bolo den si janyana a ma taama namara don a y'a den ta ka na den sigi mawuludu kɛnɛ kan ale yɛrɛ donna baara kɔnɔ waati sera ni Sheriff Usman Madan Haidara nana jama girinna ka ɲɛsin Haidara ma Haidara namara min sigilen don dɛbɛn kan a yɛrɛ y'a bolo fila kɔrɔ ta Haidara o yɔrɔ bɛɛ a wulila ka jɔ a sen fila kan o kɛra taamalen fo sisan a ma sigi bilen jogo namaraya ka jugu ka tɛmɛ sen fila namaraya kan cɛ min ye jogo namaraw lawuli ala kama ni ala ye sen namaraw lawuli a hɔrɔma n'a yeli kama a seyidi Sheriff Usman Madan Haidara tafaddal mashkuran mu'azzazan mukarrama an b'a lɔdɔniya k'a fɔ nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an fana an karamɔgɔ a seyidi Sheriff Usman Madan Haidara a bɛ sɔrɔ ka kuma ta a ye dakuruɲɛ fila min lase kɛnɛ kɔnɔ an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأصلي وأسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات الحمد لله أمي ألفو أمي على ولي ماندو كا على بركادا
كسولي أنا كراكا من تقوي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم كسولي أصود نسان مونكا كسولي أكاسا ويمونكا Puis, en le 28, 7e mois 2026. An bɛ domɔnɔw ka kɛnɛ kan Abidjan. An bɛ Ala fo. Ni kɛnɛ kan an ka foli a n'an ka barikada a n'an ka waleɲuman dɔn an b'o ɲɛsin Côte d'Ivoire ɲɛmɔgɔ bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnma u ka président de la République ni o ye El Hassan Dramane Ouattara. An ka foli bi a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ ye. An ka foli bi Ivoirien bɛɛ ye. An ka waleɲumandɔn b'u ye. An ka barikada bi Ivoirien bɛɛ ye. An kunbɛra cogo min na, an bonyana cogo min na, u y'u seko kɛ cogo min na, bɛɛ y'a ye. O la, silamɛya an sigilen bɛ o de tɔgɔ la. Silamɛya ye kelen dɔrɔn de ye. N'a faamuna, n'a faamuna, diɲɛ bɛɛ bɛ lafiya. N y'a fɔ ye kɛtibu américain dɔ bɛ yen, mais dɔw ko anglais don. Ale de ko Alakira sallallahu alaihi wa sallam a nana ni sira min ye, ko ni mɔgɔw kun tugura o la, ko diɲɛ gɛlɛya bɛɛ kun bɛ ban. I k'a fɔ kafetigi ma dɔrɔn ko kafe kɛ n kun. I b'o min heure min miniti dama min na, ko diɲɛ gɛlɛya bɛɛ kun bɛ ban o la. Mais min ye nin fɔ kafiri de don, silamɛ tɛ. Silamɛ tɛ. Michael Hart u ka tɔgɔ ninnu ka gɛlɛn ma dɔɔni. U y'a ɲininka ko mais a ye nin fɔ ka da mun kan? A ko n'i ye silamɛya bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, ko silamɛw ka kira ko laadiriya de. Ko ni laadiriya sera ka sabati diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, ko a bɛ bɛɛ dan. Cɛpɔ, nin ye kafiriw ka sariya de ye. O kuma na, silamɛya ye diinɛ min ye laadiriya diinɛ don. N y'a fɔ a ye n ko fila dama don. Alakira sallallahu alaihi wasallam kuma min u y'a ɲininka ko a ka silamɛya ɲɛ f'u ye, a ka hiji Arafa, ko fɔ n kana nimisa ko munna ma kira ɲininka nin na silamɛya la. Kira ko n b'a bɛɛ f'u ye. Mais a kɛra mɔgɔw kɔnɔ ko journalistes bɛna camion de charger ou bien remorque ou bien ɲaamɛw de bɛna donni nin kuma na. Kira ko silamɛya man ca, ko fila dama don. Ko qul amantu billahi summa istaqim. Ne hakili la maa tɛ aw la min tɛ nin dɔn sa. Bɛɛ kɛ bɛ ka nin dugu sisan. A kana jɔ kumakan in na dɛ, silamɛya bɛ bɛn de ma. Amantu billahi summa istaqim. Ko n'i ko i dalen don Ala la, i tile. I tile. N'i kɛra jamana kuntigi ye, tile. N'i kɛra tɔnkuntigi ye, tile. N'i kɛra docteur ye, tile. Polisikɛ tile. Juge tile. Wallahi, ni Ala ko bɔra ye, société o société
n'a jɛra tilennenya kan a ti bin abada. Nin ye kira ka kuma ye kisi nɛɛma b'a ma mais Ala yɛrɛ y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko nin de ko o fila de ye silamɛya ye. A ko cogo di ko allazina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu minnu ko anw ma ye Ala ye u ma da u ma dɛ k'u y'u tile. Ni muso fila b'i kun i tile i kɔlɔsi dɛ non i kɔlɔsi muso filatigi a caman bi mɛn siratu tigɛyɔrɔ la dɛ nka wulibali don dɛ a y'a jɛ don a yɛrɛ la n'i ye muso fila furu silamɛ i ye kungo sɔrɔ dɛ Ala ko i k'a ta fɔ 4 ni i y'a dɔn ko i bɛ se ka tile mais Ala ko wa in khiftum an la ta'dilu ko mɛ n'a sigara a yɛrɛ siranna ko n'i ye 2 tan tɛna se ka tile ko fa wahida ko i ka da kelen ma dɛ kuranɛ y'a fɔ dɛ mais an b'u cɛ ka so falen min ka di yɛrɛ i b'o ta tɔw bi kɛru kɔ kan ni misiri ko Ala ko a ye n ka tasalen diya i bɛ taa min muso ko y'o cogo ye baaraden minnu b'a bolo baara la bi ten i ka maradenw bi ten i bɛ feere kɛ maa minnu ma bɛɛ ten i bɛ sanni kɛ minnu bolo bɛɛ ten silamɛya mago bɛ tilennenya la silamɛ ka tasarufatu bɛɛ la o la nin kɛnɛ in kan an bɛ jamiyat ansar dinil islamiya Sahilul Aish Côte d'Ivoire Ansaru an b'o fɔ ka diɲɛ Ansaru bɛɛ fo tɔgɔ la komi an b'olu de ka kɛnɛ kan ka tila ka dɔngɔnɔdenw fo a cɛ n'a muso an ɲɛ bɛ n yɛrɛ la ni dɔngɔnɔ fini dɔ bɛ yen n yɛrɛ kɛra dɔngɔnɔden ye bi n muso fana kɛn bɛ dɔngɔnɔ muso ye su in na ayiwa n denw fana kɛn bɛ dɔngɔnɔ denw ye su in na n ɲɛ tɛ fɛn na n ka président kɔni gana nka ayiwa ne kɔni kɛra ye a bɛ faamu n b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a n'u dɛmɛ Ala k'a n'u sabati Ala ka hɛrɛ k'a n'u ye nin bɛɛ dabɔra diinɛ de kama bonya in bɛɛ kanu in bɛɛ ye Ala ko in de ye mɔgɔw ma min faamu layidu dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ Ala de y'a ta ne ta bi bɔrɔtɔ mais Ala ta ti bɔrɔtɔ wurudi t'o ɲɛ kaliwa t'o ɲɛ diɲɛ bɛɛ fari ka t'o ɲɛ Ala de ko in tansurullaha yansurukum ko ni aw dara ne Ala la ko a bɛ ne Ala dɛmɛ tiɲɛ kan ne yɛrɛ Ala b'a dɛmɛ nasurullahi foyi t'a bɔ a ye siran Ala ɲɛ a ye kɛ Ala dɛmɛbaa ye Ala b'a dɛmɛ n bɛ fɛ ka mun fɔ silamɛya man ca n y'a bɛɛ fɔ ye sisan siran Ala ɲɛ i tile silamɛya banna pewu n y'a fɔ bi wula in na n ka kuma na silamɛya min ni Ala ye kiraw ci n'a ye kiraw kira cira a bɛɛ cira ni diinɛ kelen de ye mais n'i y'a diinɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan lahara kelen t'a la lahara t'a la a bɛɛ bi dan yan nin diɲɛ na yan kiraw cira ni fɛn min ye a bɛɛ bi ban yan de Ala ko cogo di an ka kiraw ko di
ko jɛnɛya ye haramu ye ko an kana jɛnɛya kɛ o bɛ fɔ kaburu dɔw la wa suɲɛni ye haramu ye a kana suɲɛni kɛ a bɛ fɔ kaburu dɔw la wa a y'a ka sinji tugu a bɛ fɔ kaburu dɔw la wa muso i cɛ bonya kɛ laadiri ye ka n'i cɛ janfa cɛw ka n'i muso janfa a bɛ fɔ kaburu dɔw la wa o tuma na n'i ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn mun ma diɲɛlatigɛ ka hɛrɛ o tuma na silamɛya nana de ko an ka lafiya yan ne ni kerecɛnkɛ ka balo ɲɔgɔn kɛrɛfɛ n ka tɔɲɔli kana s'a ma ne ni boli sɔnna ka balo ɲɔgɔn kɛrɛfɛ n ka tɔɲɔli kana s'a ma silamɛya t'o la dɛ n'i ye kafiri tɔɲɔ i bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ silamɛya foyi t'o la silamɛya t'o la dɛ ni n ko n ko o b'a sɔrɔ dalilu banna kana ɲininkali kɛ bilen silamɛya man ca o c'est-à-dire min ye mɔgɔw tromper mɔgɔw fili yɔrɔ kɛra suraka kanko de ni arabukan fɔra dɔrɔn e bɛ yɛrɛ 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 e ko a ko de a bɛna f'u ye o a ye walikan de fɔ n'a sɔrɔla arabuw ka kan de ye ala ka kan ye arabuw dɔrɔn de tun bɛ kɛ silamɛ ye filaw sen da la marakaw ni miyankaw kun t'a la o tuma na ala ko a ka jɔn bɛɛ de ka kɛ silamɛ ye n'ala ko jɔn bɛɛ ka kɛ silamɛ ye an bɛɛ bɛ se ka taa suraka kan kalan kɛtɛba baba ahamadu dɔrɔbali kɛliba dɔrɔba ahamadu kɛliba bɛɛ bɛ se ka t'o kalan كنا في مكة وأخذنا طائرة إلى إيجيبت bɛɛ se ka arabukan fɔ musokɔrɔba min y'a ka cɛkɛ kunna nin o bɛna arabukan fɔ wa min n ka baranda ɲunnen y'a kun kungo kɔnɔ nin n'a bɛna lɔgɔ la o bɛna arabukan fɔ wa mɛ ala m'a fɔ a fana ka kɛ silamɛ ye wa alors n'a bɛ bawulenkan de mɛn i bɛ kuma a fɛ bawulenkan de la ko ala ko i ka seli ko ala ko i ka jɛnɛya dabila o de y'a ka kuranɛ ye ne kuranɛ min sɛbɛnnen filɛ an bolo surakakan na n'i taara o bila dɔgɔnɔw fɛ yen n'i ma kuma wɛrɛ f'u ye arabukan kɔ k'a lalahu n'i y'o dama fɔ u b'a fɔ est-ce que cɛ in ka kɛnɛ wa mais n'i y'a fɔ kadɔ kan na dɔrɔn ko ala ko a ka kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka tile u b'a fɔ a bɛ ka kuma dɔ fɔ an ka taa nin lamɛn u ye mɔgɔw tromper ni suraka kanko de oui c'est normal ne kan ka suraka kan kalan komi an ka kuranɛ jiginna suraka de kan n'o ye arabu ye jiginna k'a ka kan de la o kɔrɔ tɛ arabukan ka fisa kan dɔ ye dɛ ala ko kuranɛ kɔnɔ wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qawmihi ko ne ma kira si ci n'i bi tubabukan fɔ n b'i ka kitabu jigin tubabukan la n'i bi anglais fɔ n b'i ka kitabu jigin anglais la n'i bi arabukan fɔ n b'i ka kitabu jigin arabu la n'i ye arabu ka kitabu jigin anglais la fo n'a taara kalan kɛ Angleterre ka anglais-kan dɔ kɛ a b'a faamu wa o tuma na ala bi kuma kira fɛ kira bi min mɛn kira bi sɔrɔ ka kuma mɔgɔw fɛ mɔgɔ yɛrɛw bi min mɛn li zikri ne ala ye kuranɛ nɔgɔya kojugu ko fɔli ni ko sumali kama ni maa min mago b'a la ko jɔnni mago b'a la n tɛ ka kan kuranɛ kanko fɔ yan dɛ n bɛ ka aw lafaamu diinɛ in tɛ kalanjankɛ ye
f'i ka taa san 20 kɛ kala la fɔlɔ ka na kɛ silamɛ non kabini ala k'i da i tɛ arabu kan mɛn ala ko bɛ f'u ye i bɛ wuli ka fara kɛbaaw kan a banna mɛ min ka gɛlɛya bɛɛ ye o ye kanu de ye u y'an lafaamu k'an ba bɛɛ la fo k'an ba an yɛrɛ la fo ka taa se yɔrɔ la i bɛ wajulikɛla dɔw kan mɛn hali ne fa n'a ma ala ta kɛ n bɛ ban na an ka de b'i nɔfɛ danga nin ye dangaden kumakan de ye ala y'o fɔ ye mun ala ko minnu ma sɔn ni ala kama ko a kana tugu u la a kana tugu u la kɔrɔ ye di e ye silamɛ ye i fa ni ba ko k'u tɛ silamɛ ye ala ko kana tugu u la dɛ fala tutihim hima tutiw in kɔrɔ yan ko a ma fɔ i ka baw la dɛ ko i kana tugu u la u bɛ sira jugu min kan ko i kana o minɛ dɛ to i ka diinɛ kan wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa nga u n'u ka boli sɔn ni dulɔmi bɛɛ ko i ka ɲumanya k'u ye u ka daraka d'u ma i fa dulɔmina boli sɔnna a ka tilela fana d'a ma a ka sura fana d'a ma n'a ka fini kɔrɔla kura don a kan na i sula ye i sula ye bɔ boli sɔnna ne de y'an ka alimami ye bɔ a bɛ boli sɔn n'i fa wulila i bɛ girin ka na bɔ mun don i bɛ taa min n ka mun kɛ n ka mun kɛ e de y'a ka misiri alimami ye i fa boli sɔnna n'a wulila i bɛ boli ka gɛrɛ a la bɔ an ka mun kɛ n'a ma fɔ boli ta dɔrɔn n'a ko boli ta i ka diinɛ ko nɔ a part ça a tɛgɛ minɛ a sɛnsɛn a bɛ fɛ ka min k'a dɛmɛ k'a kɛ ni sɔnni tɛ mɛ u nana diinɛ yɛlɛmɛ ka kɛ an ka ba ɲɔgɔn na k'an kɔ don ɲɔgɔn ma ka tiɲɛ bila diinɛ tiɲɛ tɛ foyi ye ala danaya kɔfɛ ka jogo dilan lahara nin yɔrɔ jumɛn bɛ k'a la lahara nin yɔrɔ a bɛ fɔ ko ala ka ɲɛma c'est à dire i man kan n'a ye koyi ni maa o maa ye alijinɛ sɔrɔ c'est à dire i nɔ i ka baara tɛ quoi i ka baara ma taa n'i ye alijinɛ kɔnɔ i ka baara sara sɔrɔ yan ala ko an ka jɛnɛya dabila n'i ye jɛnɛya dabila ko n y'a kɛ ala kama mɛ i b'a nafa bɛɛ sɔrɔ yan n'i minɛna musoko la i bɛ malo malo ma ban n'i minɛna sonyɛni na i bɛ lebu i bɛ taa kaso la n'i y'o bɛɛ dabila dun i m'a nafa sɔrɔ wa parce que tɔɔrɔ m'i sɔrɔ n'i ma jɛnɛya dabila sida b'i minɛ i bɛ tila ka t'i muso bɛɛ sida bila a bɛɛ la k'a bɛɛ faga fu i ye jɛnɛya dabila sida m'i minɛ i m'a tɔnɔ sɔrɔ wa jɛnɛya mana diya cogo o cogo don dɔ la 400 i tɛn'o da a ma n'i y'o bila o 400 o tɛna fara i ka nasɔngɔ kan jɔnni y'a ja sɔrɔ alors mana n bɛ fɛ k'a fɔ ye silamɛya nafa bɛɛ bɛ ban an fɛ yan de an b'a bɛɛ sɔrɔ yan a bɛɛ de bɛ sɔrɔ yan e bɛna seli ɲininkali kɛ wa seli ye farida de seli ye farida ye ala ko an k'a kɛ mɛ a m'a fɔ an k'a k'ale ye dɛ ko an k'a k'an yɛrɛ ye ko a b'an jogo ɲɛ o de fɔra seli la selitigi fɛ ko seli dikun y'a ma min ye dɛ ko n'a y'a kɛ yanni i ka kɛ silamɛ ɲuman ye muso dɔ b'i bolo nin quartier in na dɔ b'i bolo nin quartier in na walimuso wɛrɛ b'i bolo ba kɔ o bɛɛ bilali ko a ma nɔgɔ walima i mɛnna dulɔ min na a kɛra lawa ye i mɛnna mɔgɔ kɔrɔfɔ la a kɛra lawa ye i ma se k'a bila mɛ i sirannen bɛ ala ɲɛ ala ko n bɛ seli d'aw ma n'aw bɛ seli n bɛ seli kɛ k'aw dɛmɛ jogo jugu min b'aw la
hali min ti jogojuguba yɛrɛ seli b'a bɛɛ bɔ la k'a kɛ ni ala sago ye seli dira silamɛw ma nin de kama i karamɔgɔ ka kuma ko tɛ ala ye min fɔ ye nin kumana fɛn fɔlɔ min bi wajibiya an bɛɛ kan ko an ka ɲɔgɔn kanu an yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn kanu an silamɛ dama ka ɲɔgɔn kanu tɛ dɛ kanu ye silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ mais i balima wɛrɛ parce que mɔgɔw ti nin faamu mɔbili b'e bolo sisan i balima kerecɛn dɔ a muso kɔnɔma don a bɛ fɛ ka taa jiginyɔrɔ la a ka surun ɲɔgɔn na e sera a ma a ko n muso kɔnɔma don kerecɛn de don bolisɔnna de don bolisɔnna n'a muso e alimami seri u ma saraka muso degunnen don a mago bɛ dɔgɔtɔrɔso la urgemment sariya ko n'i taara k'a to e kan ka bɔ alimamiya la e mana san b'i don janɛmɛ kɔnɔ parce que ka an fɔ adamaden dɔ ye degun na a wuli se b'i ye ka ban i ye silamɛya sɔsɔ total kerecɛnya t'o la bolisɔn t'o la n'i ye maa o maa ye degun na maa min ka tɔɔrɔ ti se aw ka diinɛ ma n'i ma magoya i bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ alors kerecɛn ko t'a la bolisɔn ko t'a la silamɛ mago bɛ kanu na ani silamɛw cɛ mais a mago bɛ dɛmɛ na a n'a maa ɲɔgɔn bɛɛ cɛ n b'o dalilu jumɛn d'i ma ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko ne ala m'aw bali aw silamɛw mɔgɔ minnu k'u ti sɔn ne ala la n'u kɛra bolisɔnnaw ye walima kerecɛnw ye ne ala m'a bali u ka tɔɔrɔ ma se aw ma ne m'a bali fiyewu a k'u duga a ka duga k'u ye ka malo bɔrɛ kelen kelen ta ka d'u ma ka to ka ɲumanya k'u ye ka to ka wari d'u ma u ka tɔɔrɔ ti se silamɛya ma mais kafiriw don ala ko a m'a bali fiyewu a ka kɛ laadiriya n'u cɛ ka tilen ka ɲumanya k'u ye n ko kuranɛ ko ten an bɛ jɔn lamɛn tuguni an bɛ jɔn lamɛn o kumana an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ silamɛ bɛ bɛɛ fɛ ni n ko fɛ ye ko dɔ de ye fɛ dusukunna kanu bɛ yen fɛ maaya kanu bɛ yen anw ye silamɛw ye o kanu bɛ yen mais an bɛɛ ye mɔgɔ ye o kanu fana bɛ yen ala kira kisi nɛɛma b'a ma don dɔ la su dɔ nana su mina se kira ma sallallahu alaihi wasallam ani sahabaw sigilen don kira wulila k'a jɔ kira wulila k'a jɔ sahaba bɛɛ wulila k'u jɔ mais dɔ ko kira ma mais mun i bɛ wuli ka jɔ nin ye yahudiya de ye yahudiya su de don c'est à dire kafiri su don quoi pourquoi kira bɛ wuli parce que silamɛw ka diinɛ na ni su bɛ na n'a surunyani la i bɛ wuli k'i jɔ f'a ka tɛmɛ k'a yira e ka wuli ka jɔ in kɔrɔ min b'a la ko an b'an jɔ aw de ta ye su ye anw t'a dɔn yɛrɛ mais an b'a dɔn mɔgɔ de su don anw fana y'an fa adamaden dɔ ye alors dekun ni tɔɔrɔ min b'aw kan an b'a partager an faralen b'aw kan aw ka tɔɔrɔ la k'aw jɔ k'a yir'u la an faralen b'aw kan aw ka tɔɔrɔ la n'a tɛmɛna tuma min na silamɛw b'u sigi mais kira wulila sɔrɔ silam cɛ ko kira ma mun na kira bɛ wuli ko kafiri su de don c'est à dire a ko yahudiya quoi ko yahudiya su de don mais kira ye cɛ filɛ a ko yahudiya su don a ko mais ni tigi kɔni don ni tigi don dɛ ni min b'i la o ɲɔgɔnna de tun b'a la o de bɔra hali ni kafiri don ni tigi kun don anw ka diinɛ ye nin de ka k'i yɛrɛ fɛ ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ ka mɔgɔ dɛmɛ hali tɛ min dɔn ka hinɛ mɔgɔ la hali a tɛ diinɛ na kira y'o kɛ kafiri dɔw la bolisɔnna nana ala kira yɔrɔ la sallallahu alaihi wasallam kira jugu fin de don mais a ko kira ma ko ale natɔ sisan k'a ye sagakuluba dɔ ye nin yɔrɔ in na walima
u ye gɔni kɛ kuluba dɔ que ça soit saga walima ɲɔgɔmɛ kira ko k'o diyara e ye wa a ko ɔhɔ kira ko a ta o bɛɛ ka ɲi ka taa n'a ye a taalen segira a ko walahi ale tun tɛ nin cɛ in fɛ fiyewu a ko nka hɔrɔn bɛ sa hɔrɔnya de la a ko kira ye fɛn bɛɛ k'ale ye ale malo la a ko wa ale bɛ sa nin diinɛ in na a nana don diinɛ na cɛ min kun don o kumana don kuwa a ye silamɛya dɛmɛ kosɛbɛ fo ka taa sa mɛ mun y'a kɛ kira sabalila ka muɲu ka bɛɛ mara silamɛya tɛ maa fara dɛ wa maa fa diinɛ tɛ joli tɛ silamɛya la nkalon don n'a fɔra jihadi jihadi kɔrɔ de ye ko cɛsiri ni jija jihadi bɛɛ kɔrɔ tɛ ka bamuru ta ye wa silamɛya ti bamuru ta yɔrɔ si ko a bɛ mɔgɔ kɛlɛ walima a bɛ mɔgɔ faa fo n'i bi n'a kan n y'o fɔ ye siɲɛ caman a ye karamɔgɔ bɛɛ ɲininka a dan bɛ karamɔgɔ o karamɔgɔ la k'u ka maa kelen tɔgɔ fɔ ye ko alakira delila ka mɔgɔ min faga ko fɔ a ka don diinɛ na u k'o mɔgɔ kelen a kɛra cɛ ye a kɛra muso ye u k'o tɔgɔ fɔ ye dɔrɔn ka na ayi n bɛ kelen kɔni fɔ an ka se ala ma aw t'a mɛn maa fɛ o tɛ a tɛ ye o a ma kɛ fiyewu a ma kɛ mɛ u b'a fɔ ye a ye filɛ kuranɛ kɔnɔ ala k'u ka mɔgɔw fa a ye filɛ kuranɛ kɔnɔ ala k'u ka mɔgɔw fa a ye wɛrɛ filɛ ala k'u ka mɔgɔw fa oui c'est vrai tiɲɛ yɛrɛ don nka n'a kun fɔra fɔyɔrɔ la o de ka ɲi ne ka jigin sisan ne ka jigin ka bɔ pɔjɔmu ka sisan ka taa mɔgɔ dɔ sigilen minɛ ka muru turu a la ka muru turu a la bɛɛ bɛ kabako ye karamɔgɔ ye muru turu cɛ la a ye muru turu a la fo k'a fa bɛɛ b'o de fɔ a ye muru turu a la fo k'a fa mais problème ye mun ye mɔgɔw bɛ ɲinɛ min kɔ a ye muru turu a la k'a faga o de tora bɛɛ kɔnɔ mais mɔgɔ si ma se k'a fɔ ko mun na a ye muru turu a la k'a faga mais a kun kan ka kɛ ladiri ye a ye ɲinɛ ko a y'a kɛ mun na ni n ko a nana n ka so n terikɛ saba bɛ yen a y'o fa ka tila ka tasuma don n ka so la k'a jeni mɔgɔw b'a fɔ jaa jo b'a la a y'a ye cogo di a y'u fa fɛn o fɛn b'an ka kuranɛ kɔnɔ minnu ko a ti balo de don a ye kelen t'anw ka kuranɛ kɔnɔ ko ka mɔgɔ faga ka sɔrɔ a ma se ma a tɛ kuranɛ kɔnɔ a ma se de a ma se de ni tɛ kuranɛ dɔn i bɛ se a dɔnbaw ma o t'anw ka kuranɛ kɔnɔ mani farisi mani muwi mani nasir mani kefi mani wahab mani somad wahed a tɛ kuranɛ kɔnɔ wallahi hinɛ de bɛ kuranɛ kɔnɔ hali ala jugu la makari de bɛ kuranɛ kɔnɔ hali kafiri la n'a ka tɔɔrɔ ma se silamɛya ma ala de y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ n'i mago bɛ alijinɛ na ko in ye jogo de u ye jogo min bɔ a la dɛ ni jogo tɛ diinɛ tɛ yen ala de ko wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa e karamɔgɔ alijinɛ dɔ b'a ka bila la wa ala kuma k'a filɛ ko mɔgɔ minnu mago bɛ alijinɛ na ko sɔrɔ cogo wɛrɛ t'a la dɛ wa amma man khafa maqama rabbi mɔgɔ minnu siranna ala jɔyɔrɔ ɲɛ ala jɔyɔrɔ ye jumɛn ye
n'i ye walimuso minɛ maa tɛ yen a dɔn ko ala jɔlen ɲɛ b'i la ye i bɛna dabalijugu k'i sinamuso la maa tɛ yen a dɔn ala jɔlen ɲɛ b'i la ye i bɛna nkalon tigɛ ka da mɔgɔ dɔ la maa tɛ yen a dɔn ala jɔlen ɲɛ b'i la ye khafa maqama rabbihi ka siran ala ka bonya ɲɛ ka siran ala ka kɔrɔta ɲɛ ka siran ala ka sigara nata ɲɛ wa naha nafsa anil hawa k'i ni gɛn ka bɔ a dungɔ na inna nafsa la amaratun ko baara wɛrɛ tɛ ni na ka ni tigi su ka kɛ kojugu ka kɔ mais ala ko de wa naha nafsa anil hawa ko i ka ni kɛlɛ de walimuso y'i jɛn o kɔ a ka ɲi dɛ wa jɛna n'i ta ye yɛrɛ mais ko siran ni ala jɔyɔrɔ ɲɛ i k'a to ɲɛ n b'i yafi ma n b'i don alijinɛ na wali nafolo bɛ se ka détourner i fɛ dɛ i bɛ kɛ waritigi ye sisan mais ala ko a to ɲɛ kana wali nafolo détourner wa naha nafsa anil hawa i balima ye kojugu k'i la a kan ka fara mais e ka sabali dɛ a y'i tɔɲɔ mɛ a muɲu tɛ i ka balimaya dilan a tɛ kɛ ne ala ɲɛnɛma dɛ wallahi n b'a sara i ye n b'a sara i denw ye wa naha nafsa anil hawa i kana sinji tigɛ ko ni nin bɛɛ dafara don fa innal jannata hiya al ma'wa ko taa yɔrɔ wɛrɛ t'i la ni alijinɛ tɛ i bɛ taa alijinɛ de kɔnɔ nin bɛ suratu nazi'ati la aya 40 ani aya 41 alijinɛ tɛ ni jogo tɛ ala danaya kɔfɛ mais an bɛ cogo min na bi o kana kabakoya nin bɛ ala kira ka kiraya de sabati kira ko isbiru fa innahu la ya'ti zamanun illa allazi ba'dahu sharrun minhu hatta talqaw rabbakum ni ye Bukhari ka kuma de ko silamɛw a ye sabali a ka silamɛya minɛ n'a bolo fila ye ko mɛ a k'a dɔn dugu jɛ o jɛ kunun ka kusa bi ye diinɛ na dugu jɛ o jɛ ko diinɛ bɛ tiɲɛ n'i ye bi ye ko sini ko bi kun ka kusa sini nata ye diinɛ bɛ tiɲɛ de a ti jɔ dɛ ko a bɛ ten sa fo a ka taa se ala ma nin bɛ Bukhari de kɔnɔ Sahih Bukhari ye nin fɔ a ko dugu jɛ o jɛ diinɛ bɛ bi de dugu jɛ o jɛ ala ɲɛsiranya bɛ bi de dugu jɛ o jɛ ala ka tiɲɛw bɛ bi de mais a ti tunu dɛ dɔw bɛ yen olu b'a minɛ a ti tila u la u fa bɛ nɛni u ba bɛ nɛni u bɛ faga mais u ti bɔ a kan ala y'o seereyaw bila ye a ko ale yɛrɛ de kɛn bɛ ka mɔgɔ dɔw labɛn diinɛ tiɲɛ in minɛ nin kama ko ni dɔw banna na dɔw b'a minɛ dɔgɔnɔw ala k'aw sara dɔgɔnɔw ala ka hɛrɛ k'aw ye an bɛ dugawu kɛ amisaru bɛɛ nin kɛnɛ in kan aw de ko a bɛ nin diinɛ in kɔrɔta wa a kɛra dɛ wa ala yɛrɛ y'a bolo don aw fɛ ala y'a bolo don aw fɛ dɛ tasuma min dara aw kan hali bi ni u y'o ko ye ni ala ka dɛmɛ tɛ foyi tɛ se k'a kɛ don o don aw fa bɛ nɛni don o don aw ba bɛ nɛni dɔ ye nin fɔ Safiyu ye o Safiyu dɔ y'a ɲininka ko alakira ko fitinɛ bɛna wuli ko maa si t'a dɔn diinɛ tiɲɛ yɛrɛ ye min ye bilen ko n'o kɛra ko an bɛ tiɲɛ dɔ mini Safiyu ko a ka kalandenw ma ko ni fitinɛ wulila bɛɛ ko n ta ye tiɲɛ ye diinɛ cira k'a yɛrɛkɛ k'a caya ko a ka juguw bolo sin yɔrɔ lajɛ ko n'a ye juguw bolo sin ne ye yɔrɔ min na ko a ka taa ye ko tiɲɛ bɛ yen ko a ka juguw ka kalabiɲɛ bɛ fili ka taa yɔrɔ min na juguw ka kalabiɲɛ bɛ taa yɔrɔ min na ko a ka taa ye a bɛ tiɲɛ sɔrɔ yen tiɲɛ tɛ tanu a bɛ tiɲɛ yɛrɛ de bɛ se tiɲɛ yɛrɛ de bɛ se a tɛ tanu dɛ mais a bɛ se de tiɲɛ bɛ se a y'a cɛsiri dɛ nabi ye n kɔri ka surakaw ka kan dɔ fɔ n ye
كلمة الحق لا تموت وإن طالت قبولها tiɲɛ kumakan ko tiɲɛ ti sa fiyewu tiɲɛ kumakan ti sa fiyewu hali ni mɔgɔw ma sɔn a la joona n'a fɔra fɔla walimuso la jɛnɛya man ɲi k'u k'a to an ka dɔmɛ dɛ d'accord n'u y'a yɛrɛ muso tigɛ don min na a t'a fɔ i ta ye tiɲɛ ye dɛ mais a yɛrɛ hakili b'a fɔ ko cɛ ko nin fɔra o e y'a tigiw neni tasuma tugu o tugu i la i bɛ tiɲɛ segin a tigi ma i t'a fɔ a ye dɛ nka i yɛrɛ b'a fɔ i yɛrɛ ko n tigɛr'i la koyi i bana min na wa filɛ ala k'an n'aw dɛmɛ an ka foli bi i fɔra yan bɛɛ ye walahi kabini an nana don o don sagaw bɛna misiw bɛna fɛn bɛɛ bɛna garibu kɛ bɛɛ y'i seko kɛ bɛɛ y'a seko kɛ bɛɛ y'a seko kɛ kabako don mais ala ye faama kabakoma de ye min ka d'a ye a b'a kɛ dɔgɔnɔw a ni ce dɔgɔnɔ n tɛ se k'u jalaki u ma muso di yan non non u ye muso di yan u ye muso di yan moti ne ka dɔgɔnɔkɛ a fɔlɔla ka na fɛn fɔlɔ min di ne ma n'o ye armoire ye kabako don a y'a denmuso d'a kan nka o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ ni mɔgɔ o y'a sɔrɔ kelen bɛ ne kun kaban ne ni dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ foyi t'o bolo ne y'a laminɛ k'o d'o ma ka sɔrɔ ka nimisa parce que jɛbɛjɛ y'a fɔ ne ye ala ka hinɛ na jɛbɛjɛ ko ne ma seware jɛbɛjɛ a ko Ayidara a ko n'i kun ye dɔgɔnɔmuso sɔrɔ i b'i lafiya n ko kana nin fɔ ko ye a ko walayi n ko o tumana mɔnɛ ye ne minɛ ko dɔgɔnɔmuso tɛ ko bɔ maa ta la n'i ko min ye a b'a kɛ n yɛrɛ tɛ u bɛɛ ten u ka na taa n dɛrɛ sɔgɔdɔ ye k'a fɔ u kana na taa n bisi u yɛrɛ bɛɛ ten n tɛ u bɛɛ ten dɔgɔnɔw nin y'a tulo garisɛgɛ ye ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye ala k'an sago d'a ma ala k'an bɛɛ laban ɲɛ an ka laada n ti fila fara ala kan n ti fila fara ala kan n ti suɲɛli kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'an minɛ ala k'an sago di rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar usurna wansurna waqdi hajatina wa farish amana صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين baara ninnu bɛ kuncɛ nin cogoya in de la i n'a fɔ a bɔra k'a lajɛ cogo min na an fana an karamɔgɔ Seydi Cheikh Ousmane Madani Haidara san o san n'a sera Côte d'Ivoire yan dɔgɔnɔw bɛ kɛnɛ min sigi minnu ka ɲɛmɔgɔba Imam Malik Tesoke o kɛnɛ de kun ye nin ye an b'a ɲini Ala fɛ bilasiralikan minnu fɔra Ala k'an tulo kɛ tulo kunnandi ye k'u minɛ ka baara kɛ ni a ye k'a ɲini Ala fɛ hali sisan an balima dɔgɔnɔw duwawu mun kɛr'u ye ani u yɛrɛ ŋaniya ɲuman mun b'u ma ka ɲɛsin an fana an karamɔgɔ ma Seydi Cheikh Ousmane Madani Haidara Ala k'u sara a la an bɛ Mali dɔgɔnɔ bɛɛ lajɛlen fo ka Côte d'Ivoire dɔgɔnɔ fo ka diɲɛ dɔgɔnɔ bɛɛ lajɛlen fo u ka Haidara kanu na k'a ɲini Ala fɛ Ala ka n'u dɛmɛ Ala ka n'u wasa Ala ka nin sigi ɲɔgɔn caman yira an na wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh.